Alamin, hein? Oui, c'est ça. Oui, oui. Aje fo yere a togo a dira 2008-2009 o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kun bɛ directoriat la à l'autorité de régulation des télécommunications. Aje fo kɛra mun na waati min na u ye n ka gouvernement diyagoya ka télécommunication privatiser donc société kuraw nana Orange nana Sotelma nana u bɛ u ka cahier de charge bɛ c'est-à-dire wajibilen don u kan ka taa ni téléphone yɔrɔ minnu na a sɛbɛnlen don u ka cahier de charge la n'a tɛmɛna yɔrɔ ninnu kan
wajibilen tɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la sauf yɔrɔ min ka di u yɛrɛ ye yɔrɔ to gouvernement de obligé no ka téléphone lase parce que maliyɛnw bɛɛ ye kelen donc u y'a kɛ cogo di i ye taamasiyɛn dɔ di n ko orange bɛna yan don min na a tɔgɔ kun ye Icatel u ye layidu ta jamana tigi ma ko yanni san 5 k'u bɛ téléphone 250 o maliyɛnw de bɛ se ka téléphone sɔrɔ parce que i y'a sɔrɔ kabini indépendance la fo 1995 mɔgɔ 100 ɲɔgɔn 100 ɲɔgɔn dɔrɔn bɛ téléphone sɔrɔ téléphone tɛ maa si bolo o waati la yali pour téléphone a Segu problème kun don donc min nana fɔ ko e ye san 30 kɛ maa 100 dɔrɔn de bɛ se ka téléphone sɔrɔ ni e nana e ko san 5 kɔnɔ e bɛ se ka téléphone di maa 250 ma ni maa 250 ima 250 ma donc a fɔra orange ko kɔni ka ɲi sotelman nana fara kan mais san 4 kɔnɔ yanni u ka se san 5 la orange ye 2 millions de kɛ o ye yɔrɔ min ka di ye u bɛ taa yɔrɔ la donc opérateur obligé len do u ka taa ni téléphone ye yɔrɔ min ka di u ye ou bien wajibilen do ka taa yɔrɔ minnu na o kɔfɛ yɔrɔ to téléphone t'u bolo or u ye maliyɛnw ye donc gouvernement ye sariya ta k'a fɔ téléphone bɛ opérateur minnu bolo orange ni sotelman u bɛ wari dɔ sara gouvernement ye wari bɛ kɛ mun ye u man ka taa u t'a fɛ ka taa yɔrɔ minnu na parce que mɔgɔw ma ca yɔrɔ la a wari ka ca gouvernement da b'a ta ka finance o de ye accès universel kabini o créera en 2008-2010 mɔgɔw kun b'a fɛ ka wari ta ka taa voyage la ka so jɔ a ma sira sɔrɔ wari in farala ɲɔgɔn kan fo 2012 a kɛra 12 milliards 300 o bɛɛ la yɔrɔ caman bɛ Mali la dugu ba 3 de kun bɛ Mali la téléphone tɛ yɔrɔ minnu na an ko ko wari ta ka téléphone d'u ma ministre bɛɛ nana papier kun b'u bolo 2016 wari in taara fo miliyari 30 ani miliyari 6 miliyari 8 la o bɛɛ la munumunu tora parce que wari mɔgɔw kun b'a fɛ k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye a ma sira sɔrɔ min kɛra kɔfɛ n t'a dɔn mais sisan ɲɛmɔgɔ kura minnu nana transition la président de la transition ko a ma ko transition fanga in n'i y'a lajɛ a sinsilen don parce que maliyɛnw b'a fɛ parce que a bɛ maliyɛnw ka ko ɲɛnabɔ donc an ka ko bɛ kɛ ministre o ministre n'i bɛ baara la i kan ka ɲininkali kɛ e yɛrɛ ye e ka baara in a bɛ nafa jumɛn de di maliyɛnw ma i kana to Bamako dɔrɔn ka papier ɲuman sɛbɛn ka voyager ka taa ka segin mais a bɛ maliyɛnw ka problème jumɛn de dilan mɔgɔ minnu bɛ kungo kɔnɔ donc AG fo ye décision ta parce que sisan ala barika la n t'a dɔn a kɛra cogo min ala de b'a dɔn ni kɛra premier ministre n kɛra u ka président du conseil d'administration donc an k'u ma président ka kuma filɛ nin ye donc ni wari bɛ bɔ a tɛ kɛ kɔnkɔrɔlen sisan a bɛ taa nafa min maliyɛnw b'a ye u ɲɛ la a ko k'u ɲɛna u b'a fɔ ko ɲɛdimi a kana kɛ kɔnɔdimi ye donc u ko u bɛ centre containerisé 40 u bɛ sonin dɔ ta internet b'a la u bɛ taa n'a ye école la fantandenw bɛ école ninnu la n'u b'a fɛ ka internet lajɛ n'u b'a fɛ ka baara kɛ ordinateur kan u ka professeur bɛ taa yen ni professeur b'a fɛ k'a kɛ ni jamanadenw b'a fɛ k'a kɛ
pour que bɛɛ kalan dɔɔni technologie de l'information et de la communication nkuma ko sira in u y'a bila sira min kan o ye RN6 o bɛ taa fo Segu ka taa fo Moti ka taa fo Gao n'Ala ye sira di Mali ma ɲɛmɔgɔw kura waati dɔ bɛ se o sira in kelen de bɛ taa fo Kidal o de kama ko an ka l'armée u ye baara min kɛ aw ye u félicité ya ko nisɔndiya tiɲɛ yɛrɛ la tant que Kidal kun ma récupéré tant que Mali kun ma kɛ kelen n'an bɛ baara o baara la dɔ b'a jɛ bon Mali armée ne bɛ to k'a f'u ye monnaie bɔ denw u ye monnaie de bɔ n na o parce que an maa caman kun découragera k'o tɛ se ka kɛ Kidal tɛ se ka kɛ Mali ta ye ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ yen kabini 2015 juma o juma an bɛ ɲɔgɔn ye n bɛ kuma fɛ n b'a fɔ an ka muɲu dɔɔni don dɔ bɛ se monnaie bɔ denw de bɛna fanga ta an bɛ fara u kan ka jamana jɔ an tora an ma ɲɔgɔn ye juma o juma kabini 2015 fo 2021 ne kɛra premier ministre i ye maa fɔlɔ min wele n ka bureau la o ye ale ye n ko a ma n terikɛ waati sera an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan sisan mɔgɔ minnu dalen don an tɛ bɛɛ ma de parce que bɛɛ dalen t'a la u y'a kɛ an mɔgɔ caman kun dalen t'a la tɔgɔ ko Kidal bɛ se ka minɛ n ko mɔgɔ minnu dalen don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara sɔrɔdasi ninnu kan an k'u dɛmɛ pour que Mali ka se ka taa yen o ye juin 2020 a ko ne ma n terikɛ ne y'i teri ye mais n bɛ tiɲɛ dɔ f'i ye Kidal kɔrɔnfɛ a tɛ se ka kɛ Mali ta ye tuguni ko parce que kabini 2016 ɲɛmɔgɔ dɔ y'a f'a ye mɔgɔ minnu hakili la ko kɔrɔnfɛ bɛ se ka kɛ Mali ta ye u b'u kunfɛ de a ko ne ma o tuma e b'i kunfɛ Kidal tɛ se ka segin Mali la tuguni kɔrɔnfɛ yɛrɛ Mali tɛ se ka mara tuguni Mali tɛ se ka kɛ comme kɔrɔlen tuguni ko parce que ɲɛmɔgɔ dɔ kun y'a f'a ye kabini 2016 aw kana yɛrɛ faga fu Kidal tɛ segin Mali la tuguni kɔrɔnfɛ tɛ segin Mali Mali tɛ se ka kɛ comme kɔrɔlen ko parce que min bɛ jamana sous la terre min bɛ mɛnɛ ka cercle dɔrɔn de la o ka ca ni min bɛ arabu jamanabaw ninnu fɛ donc tubabu tɛ se ka n'a dɔn ka bɔ kɛrɛn fɛ jango k'a fɔ ko Mali bɛ se ka kɛ comme kɔrɔlen n ko a ma ko e yɛrɛ e ko mun a ko ne ma tiɲɛ yɛrɛ la a kun t'a fɛ ka tiɲɛ fɔ mais bi a b'a fɔ ale dalen to ko Mali bɛ se ka segin ka kɛ comme kɔrɔlen n ko a ma ko i dalen don a la a ko a dalen n ko alhamdulilayi taa kabini a taara ne y'a ka numéro bɔ n ka téléphone la n teriya banna o don n ko a ma ko n bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ɲini an bɛ fara mɔnɛbɔdenw ninnu kan an k'u dɛmɛ Mali ka bɔ nɔgɔ la o bɛɛ kɛra ala barika la le 14 novembre 2023 Mali soldats ye Kidal minɛ o don hali banabaatɔ wulila ka dɔnkili kɛ o Mali kɔnɔ hali hôpitaux la mɔgɔw wulila parce que u y'an bɛɛ jigi tigɛ kɔrɔlen k'o tɛ se ka kɛ ko Faransi tɛ se ka bɔ Mali la de ko ni tubabu bɔra Mali la de ko Mali bɛ bila dingɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ an nana jateminɛ kɛ tiɲɛni o tiɲɛni na b'an ka jamana kɔnɔ an nana faamu ko dunanw minnu nana k'u b'an dɛmɛ olu de b'a jukɔrɔ ka tasuma don a la o de kama an kuma a y'aw ka minɛnw ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ donc yala an tɛna kɛ kɛlɛ an t'a kɛ wɔrɔ ye an taara fɔ Nations Unies la an ka ministre des Affaires étrangères taara a kuma a bɛ bɔ an ka jamana la sans délai a ye ka minɛnw cɛ ka bɔ sisan fɔlɔ olu ɲɛna ko tulonkɛ de don ko parce que Afrique jamana dɔ bɛ yen a bɛ san 5 bɔ ko k'u ka b'u ka jamana la mais sira tɛ ka sɔrɔ donc Mali fana tɛna sira sɔrɔ ko courage tɛna sɔrɔ an fɛ ka se ka fo ko dunan ninnu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u y'u kali ko Mali bɛ panpanpan dɔrɔn de la ko a tɛ se ka kɛ an fana n'an ye cɛsiri an y'a fɔ aw bɛɛ ye
ayant fanga soldat suye ango be ki cesiri sisa anka ke makili nawe jatimne ka be kalo sababu ne ka kuma be abe soldat su di koron feta ka ni ka histoire ka mogo la farnya pour que soldat su ka do tigi tigi kutena safu ni min sara amajifa a sara ka jamana ku aka don ko yani san chama peut-être 100 keme 100 millions 100 bakele malien do beni jo amena yoro do aménager ta do abeke sisa obeka korli ko fe mali yoro do bena jo malien o malien ni nana o yoro la beni jo ka ikali ka duawuke ka fo ko ya moke mbarma do kun sara kumbe ka mali défendu dans les années 2000 ina na duawuka ashuka malien o malien so da so mini mbe sa koronfe malien be kadon ku sara mali de kama parce que luka bara emu so da zuka bara c'est le seul travail mina ika chefu bese ka fota bara inke iba donc bese ka sa mais itiba ibeta bara to la bese ka ko kitita mais so da zuka ateketa o de kama nko fo malien ku ka histoire don parce que corolé uye minde blanca hakilla ko adze ka foy keni no mana fo nyemago be ta tulonga soldat sula do beta kerefe cravate ni veste buka beta do parlement werela ka imokanga soldat sula ko soldat sute malibolo ni ko proud ro abe boli ko jamana dola we mali soldat suto di moto doma ko l'armée malienne tellement au moto ni boli nye mogo do minu ba ko ba fe ka président malila nda do munu ba nu garder peut-être moto de be nu garder do beta u ba fo ko sadasi te malila ulu be se coup d'état droit ni défilé là ka sora abe président ya de nyiniu ne ya do ne da do na te kira président défilé be na kai to godi donc o de kacha parce que tubabu ka kuma nuka rage uyan kongolo nyagami fo farafin hakila ni tubabu mana ulu te seka foike tuguni e ulu nale kuban deme 2013 terrorisme kumbe fo kidal e terrorisme nanga jamana bemine ubeta mugo faka kuchala kata mugo faka kai kata mugo faka Benin Côte d'Ivoire yoro bela kasoro awna na furake et lobi dimi docteur bena ka be fradima ki bena e kene yani dogo kumfla e siglembe sanfla ko fe bana mbi fari kolo bemine e otuma ibe docteur fale ube ibaka ordonnance fale ube ibaka fura fale ube ki utacho fale malien ko kubana docteur fale kaka ordonnance naka fino ba ku minanta ka cheka boyi ayo de fuyo ay ayere anga docteur anga soda anga président anga docteur mimbe pikir dama o anga ministre de la défense naka soda sui docteur e frali ay analyse ke ay fura dama anga ministre de la défense malien soda su piqué ama kidal minia anko ko barkan ko takuba ko G5 Sahel ko ECAP ko EITM ayu benka bonga jamana la kanga yere so jonde oke anga so da su de yake odi kama mbafu ko uye mone bo dondo ye mone de bona uye mone dama an dalendo an yere la sisa jamana min dew dalendo u yere la ubise ka fen beke odi kama neko aje fo nyemogoye ne ya ka président du conseil d'administration sisa wari mi kumbeta ka di famo mo be voyager be do avion lo be mobilisement so aya be do malon na fala
c'était minnu bolo aw bɛ taa téléphone ni internet d'u ma o de y'an ka hamina ye soldasiw ka baara kɛ sisan pourcentage 68 ni 5 min tora soldasiw ka baara kɛ de 100%. maintenant min tora an de kan ka kɛ de dɔ bɛɛ ka wuli k'i jɔ yɔrɔ la i ye sɛnɛkɛla ye baganmara i ye commerçant ye i ye ménagère i bɛ AGFO la o ou bien i bɛ yɔrɔ wɛrɛ la école karamɔgɔ bɛɛ k'i jɔ yɔrɔ fa ni bɛɛ y'i jɔ yɔrɔ fa yani san dama dama aw bɛna ye ko an ka jamana taara ɲɛ an tɛna si maa si baara ka to k'an bɛ taa an denw bɛ t'u sa kɔgɔji la k'u bɛ taa baara ɲini dɔw yɛrɛ bɛna visa ɲini ka na Mali la o ala barika la ɲɔrɔ sifike y'a fɔ ye de ɲɔrɔ sifike y'a fɔ ye président ye ne nommé don min na ka ne kɛ premier ministre ye ne décision ne y'a photocopie n ye don minɛ n y'a d'a ma n ye mobili d'a ma k'a ka taa fɔ ɲɔrɔkaw k'a ka duwawu ka ye a ko a ma ko taa a fɔ i ka premier ministre ye ko ne bɛ min ɲini a fɛ u ka bɛn ni ale n'a ka président n'a nɔfɛmɔgɔ n'u bɛnna n'u ma ɲɔgɔn janfa jamana bɛ taa ɲɛ don dɔ bɛ se dɔ bɛ visa ɲini ka na Mali la assise nationale bɛ kɛ don min na ne taara ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛ Mali la n taara ale fɛ fo ɲɔrɔ o y'a sɔrɔ a kun man kɛnɛ a ko n'ala ma ni minɛ la assise don ale yɛrɛ bɛnna Bamako ka duwawu kɛ assise ye o y'a sɔrɔ bana kun b'a la a ye avion ta ka na Bamako ka na assise la ka duwawu k'an ye ka an sigi k'a fɔ aw kana ɲɔgɔn aw ye ɲɔgɔn minɛ n'aw ye ɲɔgɔn minɛ Mali bɛna jɛya fo dɔ bɛna visa ɲini ka na Mali la o don bɛɛ a ye avion ta ka segin ɲɔrɔ parce que a kun banana o de kama ne dalen don a la tigiti an ka sɔrɔdasiw ye min yira an na kɔrɔn fɛ sisan ni bɛɛ wulila k'i jɔ jɔyɔrɔ la ka président ni sɔrɔdasiw ninnu dɛmɛ Mali bɛna jɛya donc AGFO ɲɛmɔgɔw n bɛ kuma dɔ fɔ a y'a jija a y'a jɔyɔrɔ fa a ye taa ni téléphone ni internet yɔrɔ bɛɛ la sɛnɛkɛlaw a y'aw ka sɛnɛ kɛ baganmaralaw a y'aw ka baga kɛ sɔrɔdasiw kɔni ne tɛ kuma olu fɛ parce que olu b'u ka baara la a mɛnna o u ka docteur ni min bɛ pikiri k'u ye u bɛnna o ni bɛɛ y'i jɔ yɔrɔ la kuma wɛrɛ fana a ka muso bonya ne tora k'a fɔ dɔ ye n ka dugu la muso o y'an den muso o y'an muso o y'an ba o y'an mɔkɛ moba minnu b'a dɛmɛ ka diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ fɛn o fɛn dɔ diɲɛ kɔnɔ i ba de y'i kalan i ba de y'a kɛ i kɛra mɔgɔ sɛbɛ ye i fa bɛ dumuni ɲini ka n'a d'i ma donc i kan k'u bonya jamana o jamana n'aw ye jateminɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ jamana min na muso tɛ bonya o jamana tɛ taa ɲɛ parce que n'i y'a mɛn hadamaden muso de don cɛ o cɛ ni jɔra ba sɔrɔ ba dɔ de y'i wolo ba dɔ ye sin d'i ma bɛɛ bɛ se ka ban e la mais i ba tɛ ban e la jamais donc ni maa b'i bolo maa kelen maa fila min b'i bolo diɲɛ kɔnɔ o y'i ba n'i fa jamana min na ninnu tɛ bonya jamana tɛ taa ɲɛ parce que o don u y'a fɔ ko cɛ de wulila k'a y'a muso bila fila muso k'a bolo fila k'a y'u tigɛ mais o ye lâcheté ye o e bɛ se ka mɔgɔ bolo fila tigɛ mun na parce que e bɛ s'a la pour que e bɛ taa kɛlɛ kɛ cɛw fɛ yan e bɛ t'i bolo minɛ i muso minɛ k'a bolo fila tigɛ mais o ye mun ye muso ye kasi kɛ ka na ne fɛ primature la n k'u ma ko muso in n'a bɔra hôpital ne yɛrɛ b'a reçoit an bɛ taa ɲini gouvernement tɔgɔ la yɔrɔ o yɔrɔ ni docteur bɛ se ka bolo dilan k'a d'a ma an bɛ taa sara k'a d'a ma o parce que an b'o kɛ an t'a k'an yɛrɛ an b'a kɛ Mali ye o duwawu de b'o la o
Parce que wari min bena fura ne l'État te gouvernement d'État do o barka bena segimel la donc ka bo kuma ka kuma sunya ayda ayerela andaranga sodasula uya ira jembela ko hadama de na adalen do ayerela abe mone bo ayerela o ikili aflana beki jojo yorela ni beyi jojo jamana bitaji asabana comme ajifo be ne ka ordura ne kuma ube barawo barake ukujija akeke comme président yafo fantaw geleam be fantaw ko lubi se ka buka télécommunication sira fe ko o de ka bare katlaka wajulu de ke comme be ka muso bonya donc ma ko yoro de la côte fonko te ne ka problème. Moi je suis le premier de tous les Maliens donc de ces cas sont mogo do ka wuli parce que fangam bi bolo kata mogo bolo flatige ko parce que e ka muso do ne se ka jeno ye o de kama ne ba fo be kam be hakili so ay muso bonya na ye muso bonya ni be yi jo yoro la ni be yi jo yoro fa ni be ye président lame ni jamfa ma nonga bara la jamana bitanye hakdo bala sali ala me ouais toto compa s'il vous plaît. Madame.